Balimaw, n'an ye gorobali fɔ tɛ, awa, mɔgɔ kelen kelen fana, n'i ye nin sunna ta, i b'i ka kabila kɔnɔ, parce que a caman ka telefɔni bɛ na: "Aa, Birama ka derisu na ka waaju, ne ye diina faamu, n ye sunna ta, mais n bɛ n ka du kɔnɔ cogo min, ni lahala de don. N bɛ n fa bolo cogo min, ni lahala de don. Ni n ka muso bɛ kɛlɛ de la, ni n ba bɛ kɛlɛ de la, ni n ka kabila bɛ kɛlɛ de la." O fana bɛɛ de lajarabi de don. An bɛ lajarabi yɔrɔ dɔ la, o de y'a to ko nin aya bi, an b'a yɔrɔ dɔ la koyi. Diɲɛ falen don lajarabi ni fitina de la. N'a nana, an ka ɲɔgɔn sabati koyi, an ka ɲɔgɔn dusukun giri, an ka ɲɔgɔn sabati. Mɔgɔ o mɔgɔ kabilaw kɔnɔ, n'i ye nin sunna tiɲɛ de ta, fitina de b'i nɔfɛ koyi, lajarabi de b'i nɔfɛ, hali i ka furumuso a t'i kanu. N ko Umaru bin Abdulaziz, a ka furumuso, tant que diina b'a bolo, hakika b'a bolo, sunna b'a bolo, masakɛw tɔ kɛra cogo min, diɲɛ masakɛ, ale ma k'o cogo la. A sigilen, a ka muso ko a ma: "Arahana Allahu minka." Muso de ko a ma ko Ala ka lafiya ka bɔ i ma. Umaru bin Abdulaziz ko amin. A furumuso. N balima, lajarabi bɛ nin bɔ, fitina bɛ nin bɔ. Hali i ka muso yɛrɛ k'a fɔ ko Ala ka lafiya ka bɔ e ma, fitina bɛ nin bɔ. Ayiwa, nin fitina bɛ kabilaw kɔnɔ dɛ. I b'a sɔrɔ muso dɔ bɛ, ale ye sunna faamu, ka tawhidi faamu, ka nin salafiya faamu, ka nin diina ta, a yɛrɛ ka farikolo sutura n'a yɛrɛ. Ayiwa, kuma mana denmisɛn fitininw fana dɛ, mais i b'a sɔrɔ a bɛ gɛrɛntɛ la kabila bɛɛ kɔnɔ. Ani ba tɛ bɛn, ani fa tɛ bɛn, ani ɛwa dɔgɔkɛ tɛ bɛn, ani kɔrɔkɛ tɛ bɛn, ani dɔgɔmuso tɛ bɛn, ani kɔrɔmuso tɛ. Bɛɛ ye gɛrɛntɛ ta ka kɛlɛ ta ka sɛgɛrɛ. Min bɛ banjanbila la, n'a lankolon bɛ bɔ ka taama, n'a bɛ na ni kamalen dɔ, a ka ɛwa bolo b'a kan na, u foyi tɛ fɔ o ye, sɛgɛ tɛ tigɛ o la. E min ye hijabu ta k'i farikolo bɛ sutura, tɔɔrɔ bɛ e de kan, tɔɔrɔ bɛ e de kan. I ka kuma ɲuman, u b'a kɛ juguman ye, juguman kɔni tɛ minɛ. Kɛwale ɲuman, u b'a kɛ i ma juguman ye. Cɛ min ye ɛwa sunna ta i ka kabila la, ɛwa o tɔɔrɔ kelen dɔ, gɛrɛntɛ kelen de b'a tigi kan. Kamalen minnu ni tiɲɛniw don, minnu bɛ sigirɛtiw min, u bɛ dɔrɔgu yɛrɛ ta, u bɛ sigi du daw la, u bɛ sɛji kɔnɔ, ɛwa npogotiginin bɛ a sen kan, u bɛ tayi wuli. Ayiwa, ni ɛwa ɛwa cɛkɔrɔba bɛ bɔ saliyɔrɔ la, baw ni ca ni baraji, fɛn tɛ fɔ yɛrɛ. E min y'i ka kulusi tigɛ, e min y'i ka bonbosi bila, ko n'i m'i ka bonbosi di, n b'i gɛn ka bɔ n ka du kɔnɔ. Nin bɛɛ bɛ nin jamana kɔnɔ. Nin ni tiɲɛniw bɛ yen, a kun modèle bɛ a ka kunkolo la ka taa kɔfɛ modèle la, sigirɛti bɛ min du da la, musomannin bɛ sigi a sen kan, bɛ ka tayi wuli, fɛn tɛ fɔ yɛrɛ. Mais e min ko nin sunna, fini tigɛra, bonbosiw bilala, kɛlɛ bɛ e de nɔfɛ. Hali o dɔ, dɔ ye ne wele ko ale bɛ Ameriki ka visa ɲini, ko a sera laban na, ko a bɛ dépôt kɛ, a bɛ don ɛwa ɛwa ambassade la, k'u ko a k'a ka bonbosi di, ko sinon a tɛ visa sɔrɔ. Ko fa ko n'ale ma a ka bonbosi di, ko ale b'a dɛmɛ tigɛ la, ale n'a tɛ kɛ foyi ye fo ka taa sa, foyi tɛ kɛ ale cɛ. U taara dɔ fa ye ne wele ko i ka ni bonbosi di bi, kana bi a di sini. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ameriki visa ye arijanna don de ya, a b'i don arijanna de kɔnɔ. Foyi tɛ visa min nɔfɛ ni balawu ni masiba tɛ. E bɛ taa bonbosi di o de kama? Ko kani bonbosi di dɛ, fa yɛrɛ k'a jɛ, a k'i tigɛ ka bɔ i la. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ siranna ni Ala ɲɛ, kɔrɔlɔ kɔrɔlen b'i kan, ni Ala bɛ bɔda k'i ye, n b'i garijɛgɛ yɔrɔ la, e yɛrɛ t'a miiri ka garijɛgɛ bɛ bɔ yɔrɔ min. Ciden ko: man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minha. A ko n'i ye foyi, fɛn o fɛn to ye Ala kama, Ala b'a fari ye fɛn ye min ka fisa ye min to ye. A ye sabati, a ye limana ta, ya ahli sunna wal jamaa. A cɛkɔrɔbaw, a denmisɛnnin o, a muso o, mɔgɔ o mɔgɔ ko nin sunna, i ko nin tawhidi, ne bɛ min fɔ aw ye ka taa jamana kɔnɔ, fo ni kuma in bɛ se mɔgɔ o mɔgɔ ma, a ye sabati komi kulu. Lajarabiw de don ko u bɛ tɛmɛ. A ye Ala b'a kɛ k'aw lajarabi dɛ. I bɛ gɛrɛntɛ min na, i bɛ fitina min na, i bɛ fɛn min na, lajarabi de don. N'i sabatira, Ala b'a fɛ k'i ka limana de yira mɔgɔw la. A ka sabati. Ciden ye nin bɛɛ fɔ: badali islam khariban wa sayaudu khariban fatuba li ghuraba. Ala ko aw tunkarankew, aw minnu lajabalen don, aw minnu la fitinalen don, balawu bɛ aw minnu kan, ciden ko arijanna bɛ aw de ye dɛ, arijanna bɛ aw de ye dɛ. Aw ko ciden mali quraba ye, a ko hum alladhina yuslihuna idha fasada an-nas. Ciden ko olu de don, n'olu bɛ ɲa ni mɔgɔ tɔw tiɲɛna, mɔgɔw tɔw kɛra laadamɔgɔw ye, mɔgɔw tɔw kɛra budamɔgɔw ye, mɔgɔw tɔw tugura taabolo, mɔgɔw tɔw tugura sirakɔrɔtigiw bolo, siratogotigiw, mɔgɔw tɔw tugura mawuludukɛlaw nɔfɛ, mɔgɔw tɔw tugura jɛrakɛlaw nɔfɛ, olu bɛ ɲa, u bɛ ciden ka sunna la. Yuslihuna idha fasada an-nas. Na cogo dɔ la, alladhina yuslihuna ma fasada an-nas min sunnati, olu de don mɔgɔw tɔw ye min tiɲɛ n ka sunna la, olu b'a dilan. Qurabaw na cogo dɔ la, ciden ko nasu salihuna khalilun fi unasi su'i kasir, ko jamakulu ɲuman fitini de don n'u bɛ jama jugu caman cɛ la. O bɛ tɛmɛ anw ta kan yan. Alugurabaw, sunnamɔgɔ ɲumanw, jamakulu ɲuman fitiniw de don n'u bɛ jama jugu caman cɛ la. Jamana ta kule o dɛ. Na cogo dɔ la, ciden ko hum nuja'u min alkhabayili, a ko kurabaw ye jɔn ye? Ko mɔgɔ fosi fosilenw de don ka bɔ kabilaw la. I b'a sɔrɔ nin kabila mɔgɔ kelen sɔrɔla olu la sunna mɔgɔ ɲuman don, a sabatilen b'a ka sunna kan. I b'a sɔrɔ nin kabila mɔgɔ fila de bɔra olu la, o kɛra sunna mɔgɔ ɲuman ye. I b'a sɔrɔ nin kabila mɔgɔ saba de sɔrɔ olu la, olu kɛra sunna mɔgɔ. A tɔ bɛɛ bɛ laadaw kan. Nuja'u min alkhaba'i, u fosi fosira ka bɔ kabilaw de la ka fara ɲɔgɔn kan. Ciden ko kurabaw ye nin ko arijanna bɛ ninnu de. Ya jala jamanu alqaimu ala dinihi kalqabidu ala jamr. Ciden ko wagati bɛna hadamadenw ma, ni mɔgɔ o mɔgɔ ko i bɛ jɔ nin diinɛ tiɲɛ kan, tawhidi, sunna, ala faamu salafu sal, ciden ko a bɛ komi tasuma kami de b'i bolo. Tasuma kami a bɛ komi o de b'i bolo. A ko mɛ i kana i ka tasuma kami bila dɛ, i kana bila. Hadisa na cogo dɔ la, ciden ko sɛbɛw ma don dɔ la, a ko wagati dɔ bɛ na diɲɛ laban na, ni hadamadenw tɛ tiɲɛ fɛ, bɛɛ bɛ tiɲɛ kɛlɛ, bɛɛ bɛ sunna kɛlɛ, bɛɛ bɛ bila contre la, bɛɛ bɛ kɛ sunnamɔgɔ jugu ye, bɛɛ bɛ kɛ tiɲɛtigi jugu ye. A ko o wagati ni mɔgɔ min sera ka jɔ ka sabati, aw sɛbɛw b'a kɛ ka baara kɛ cogo min, ka diinɛ kɛ cogo min, n'a tigi y'a kɛ o cogo la, aw sɛbɛw mɔgɔ 50 baraji de bɛ di a tigi ma. Ciden ko sɛbɛw ko ciden ma, olu yɛrɛ ka mɔgɔ 5 b'an ka mɔgɔ 5. Ciden ko aw ka sɛbɛw mɔgɔ 5, mɔgɔ 50, aw ka mɔgɔ 50 baraji de bɛ di a kɛlɛ maa dɔw. Parce que a y'a kun don tɔɔrɔ min kɔrɔ, sabatira fitina min kɔrɔ, sabatira balawu min kɔrɔ, o fasamandiya kosɔn aw sɛbɛw mɔgɔ 50 baraji de bɛ d'a ma. Albani bɛ hadisa na cogo dɔ bɛ, a b'a saha, aw sɛbɛw mɔgɔ 50, aw sɛbɛ seedisun mɔgɔ 50 baraji de bɛ di a kɛlɛ ma. Walima mɔgɔ bɛ nin barajiw ye a nɔgɔnagakanw, ayiwa an ka dɛmɛ tigɛ a la dɛ, mɔgɔ kana kuma a fɛ, n'a ye mɔgɔ min ka denmuso ɲini a kana d'a ma. O de bɛ aw bɔ nin sunna kan, o de bɛ aw bɔ nin sunna kan. Mɔgɔw donna kaso la, mɔgɔw sara kaso la, mɔgɔw bosora. An t'a dɛmɛ dɔrɔn, an t'i dɛmɛ, an b'an ka dɛmɛ tigi la, an b'an yɛrɛ tigi la. He, an bɛ hali ka numéro supprimer, an ni tɛ foyi la. Ayi, a k'a yɛrɛ supprimer kɛ, a kana dan numéro la, a k'a yɛrɛ supprimer. Ale de ye da, ale de bɛ garijɛgɛ wa, ale de bɛ faga wa. Ayiwa, a ye sabati, an bɛ fitinaw de kɔnɔ, lajarabiw de don. Ala ko hadamaden si tɛ ni e b'a fɔ i da la ko e ye mumini ye, mɔgɔ si tɛ n'e b'a fɔ da la ko e ye tawuritigi ye, mɔgɔ si tɛ n'e b'a fɔ da la ko e ye sunnamɔgɔ, ko i bɛ nin sunna ta ni Ala k'i lajarabi. Ko Ala k'i lajarabi dɛ. Ni lajarabiw kɛra, mɔgɔ min ko ne ye tawuritigi ye, mɔgɔ min ko ne ye mumini ye, mɔgɔ min ko ne ye sunnamɔgɔ ye, ayiwa n'i ye tiɲɛtigi ye i ka sunna la, Ala kɔni b'i dɔn ka kɔrɔ minɛ, mɛ a n'i yira mɔgɔw la. Laɲini ye o de. Ni mɔgɔ min y'a danbe ka taa sunna ma, ne ye sunna mɔgɔ, ne ye tawhiditigi ye dɛ, ne bɛ nin dɛ. Lajarabiw nana, e ma sabati, Ala kɔni bɛ e dɔ minɛ ko i sabatilen tɛ minɛ, mais a b'i yira mɔgɔw de la. Wa mina nasi man ya'budu Allah ala haraf fa in asabatu al-khayr itma'anna bihi wa in asabatu al-fitnatu inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah jalika huwa al-khusran al-mubin. Ala ye nin tigilamɔgɔw fana fɔ, a ko mɔgɔw dɔw bɛ diinɛ kɔnɔ, olu bɛ Ala bato n'u kɛrɛfɛla de, u kɛrɛ, u kɛrɛ ni tawhidi la, ni sunna, n'u donna kɔnɔ, n'u ye hɛrɛ sɔrɔ, u bɛ sabati diinɛ tiɲɛ la. Ni hɛrɛ min sɔrɔla, i bɛ sabati ni hɛrɛ in dɛ. U ma sabati ni diinɛ in tiɲɛ ye dɛ. Ni mɔgɔw dɔw bɛ mɔgɔw la, u bɛ Ala bato n'u kɛrɛ de. U na u ye tiɲɛ min ta, n'u ye hɛrɛ sɔrɔ tiɲɛ in na, u ye hɛrɛ sɔrɔ tiɲɛtigiw nɔfɛ, u bɛ sabati tiɲɛtigiw nɔfɛ, u bɛ sabati hɛrɛ in na, u bɛ sabati tiɲɛ in na, hɛrɛ min sɔrɔla kama. Mais ni fitina y'u sɔrɔ, lajarabi y'u sɔrɔ, u donna tiɲɛ la, u farala tiɲɛtigiw kan, lajarabu y'u sɔrɔ, inqalaba la wajhi, a tigi bɛ muruti, a bɛ bɔ aw la pewu. Inqalaba la wajhi, a bɛ bɔ aw la pewu. Ale yɛrɛ de bɛ laban yɛrɛ k'a kɛ aw sunnamɔgɔw kɛlɛbaga ye, k'a kɛ aw tiɲɛtigiw kɛlɛbaga ye. N'a sigira yɔrɔ o yɔrɔ, a b'aw lagosi. Ayiwa, Ala ko ni tigilamɔgɔ khasira dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ kɛra nin cogo la, i peredila diɲɛ, i peredila lahara. O de peredi, peredi min bangalen don. Diɲɛ peredi ye mun ye? Parce que i bɔra tiɲɛtigiw la, i dɔnna tiɲɛtigiw y'i dɔn karata tan dɔ ye, i peredila diɲɛ o la. Lahara peredi, o dɔnnen don. Ni mɔgɔ sara, i ma sara tiɲɛ, i ma sa tiɲɛ kan, mun b'i ye lahara? Foyi tɛ lahara ni peredi tɛ. Ayiwa, n balimaw, su ni tile telefɔni bɛnna ma, su ni tile vocal bɛnna ma. Vraiment, depuis ka wajilu daminɛ, n'an tɛ ninnu fo k'an yɛrɛ ko Ala b'an dusukun dɔn, ka courage di aw ma. Depuis an ye ka wajilu ta lamɛn, vraiment, a y'a lafaamu tawhidi la, a y'a lafaamu sunna la, an ye sunna ta, mais nin tɔɔrɔ b'an kan, mais nin degun b'an kan. Ayiwa, an filɛ a aya la yan, a ye sabati, lajarabi de don. Nabi ɲuman minnu tɛmɛna anw ye, u lajarabila de. Mɔgɔ ɲuman minnu tɛmɛna, u lajarabila de. Mɔgɔw ka limaniyaw bɛ ɲɔgɔn ye cogo min, a ka diinɛ ka girin ɲɔgɔn ye cogo min, lajarabiw ka girin o cogo de la. Imamuna Kurtubi b'a nati ko Isa buni Mariam, ko a ka dɛmɛbaga dɔ tun bɛ, a ka dɛmɛbaga ŋana a ka diinɛ la, o tun bɛ. Ko don dɔ la, ko o bɔra, a b'a ka fali ka dɔrɔn kungo kɔnɔ yan, ko Ala ye wara bila a la, wara y'a dun. E ko Isa ko n tigi Ala, nin ye ne ka dɛmɛbaga ye, nin de bɛ komi ne ka kalifa banisalankaw la, e e ye i ka wulu dɔ bila o fana la, o k'o dun. Ko Ala ko Isa ma, a ko nin filɛ dɛ, nin ye jɔn ɲuman de, ni Ala b'a fɛ ka titiri dɔ de d'a ma lahara arijanna kɔnɔ, ɲa tɛ baara la a bolo, baara min bɛ se k'a se o daraja ma, n y'a lajarabi ni nin ye pour a k'o daraja sɔrɔ. Adamaden dɔ bɛ, lajarabi dɔ bɛ d'a kan, Ala b'a fɛ ka fasamanca dɔ de d'i ma diɲɛ kɔnɔ, Ala b'a fɛ ka fasamanca dɔ d'i ma lahara, baara ɲuman t'i bolo min bɛ se k'i lase o ma, a b'a lajarabi da i kan, a b'a lajarabi da i kan. A bɛ kuma wɛrɛ nata Abdurahmani bolo, ko don dɔ la, ko Wahabu bin Munbahi, ko a ko ale y'a ye hawari yina dɔ ka kitabu kɔnɔ. Ayiwa, ko ni Ala y'i lajarabi ka balawu las'i ma, ayiwa, a ko i ka nisɔndiya, ko Ala ye nabi ɲumanw ka ko dɔ, a ye nabi ɲumanw ka titiri dɔ d'i ma. Ni Ala y'i lajarabi ka balawu las'i ma, ko i ka nisɔndiya dɛ, ko Ala ye nabi ɲumanw ka titiri dɔ d'i ma. Parce que ciden ye o de fɔ, Ala bɛ mɔgɔ min lajarabi ka tɛmɛ bɛɛ kan, nabi ɲumanw de don. Mais a ko ni Ala ye, ayiwa, lafiya ni hɛrɛ de sun i kan, ayiwa, k'i k'i yɛrɛ contrôler dɛ. Sira kɔni dir'i ma, sira min ye nabi ɲumanw ka taa sira sɔsɔ. Lahala kɔni dir'i ma, lahala min ni nabi ɲumanw ka lahala bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ dɛ. Ayiwa, i janto i yɛrɛ la, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi. N'i ta kɛra nɔgɔya dɔrɔn de ye ni lafiya, i yɛrɛ kɔnto bɔ koyi. Lahala dɔ kɛra i ka lahala min ni nabi ɲumanw ka lahala tɛ dɛ. Nabi ɲumanw ka lahala ye lajarabili de ye. Ala ka an sabati lajarabi wagati la, fitina wagati. Balima, Ala k'an sabati tiɲɛ kan, ka sabati tiɲɛ kan. A sababu dɔ ye mun ye? I ka fɔta n'i ka kɛta bato la, dusukun kalasi Ala ye. A filanan, an ka dɔnni hakika ɲini. Balima, ni dɔnni hakika tɛ mɔgɔ bɔrɔ, subuha fitini dɔrɔn a bɛ taa n'i ye. Subuha fitini a bɛ taa ni ye dɔɔni hakika ka ɲini. Nin ye sababu filanan ye n'a bɛ sabati di mɔgɔ ma. Sabanan, mɔgɔ ɲumanw k'i taamadenw ye, yawa i jɛɲɔgɔnw ye mɔgɔ ɲumanw. Ni muso dɔ n'i ye nin sunna ta, tawhiditigi dɔ, sunnamɔgɔ dɔ ɲini i ka fura la, i si tɔ la a k'i dɛmɛ, i bɛ sabati ka sunna kan cogo min. Ni cɛ de don, e ye nin sunna faamu ka nin tawhidi faamu, muso ɲini ni tawhiditigi don, a bɛ nin salafiya kan, i k'a furu, a ka kɛ sababu k'i dɛmɛ k'i sabati. Ciden ko jɛɲɔgɔn ɲuman ni jɛɲɔgɔn jugu, a ko a bɛ komi fanfiɲɛna ani farafin fɛrɛ la. A ye jɛɲɔgɔn ɲumanw ɲini aw yɛrɛ la dɛ. Nin ye sababu joli ye? Sababu sabanan, a ye jɛɲɔgɔn ɲumanw ɲini aw yɛrɛ. Sababu naaninan, a ye duwawu caya. Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit ala dinika, sabbit qalbi ala dinika. Ciden yɛrɛ tun bɛ nin duwawu fɔ. An tigi Ala, masa min ni e bɛ dusukun yɛlɛma yɛlɛma, an dusukun sabati ka diina kan. Janko an bɛ nin diɲɛ laban min na, fitina bɛ fan bɛɛ, fitina bɛ fan bɛɛ. A b'i ka fan bɛɛ, a b'i ka denbaya kɔnɔ, a b'i ewa i ka kabila kɔnɔ, a bɛ jamana kɔnɔ, a bɛ kin kɔnɔ, a bɛ misiriw kɔnɔ. Fitina de bɛ tiɲɛtigi nɔfɛ yɔrɔ bɛɛ, i ni denw, i ni furumuso. N bɛ Ala deli, komi wagatiw bɛɛ komi a tɛmɛna yɛrɛ, o wagati tɛmɛna yɛrɛ. An bɛ Ala deli, Ala ka sabati d'an ma. Ayiwa, nin y'a risala ye, nin ye wɔsiya kan ye. Mɔgɔ o mɔgɔ tilo b'an kan na, n'o b'an ka kan mɛn, n'a ye nin tawhidi ta, n'a ye nin sunna ta, a ye sabati, foyi kana bɔ aw bɔ a kan, foyi. A ye sabata ka fo saya. N bɛ dɛmɛ tigɛ, a kana bɔ aw kan. N bɛ supprimer, a kana bɔ nin tiɲɛ kan. Muso ko dɔ, muso dɔ, den dɔw, foyi, kabila dɔw, foyi kana bɔ. Kabila fana bɛ sigi mun ko an b'a bɔ kabila la, e de y'a don kabila la. N'i ko nin tawhidi ko nin tiɲɛ dɔrɔn, ko a y'a bɔ kabila kɔnɔ, aw de y'a don kabila la. A ye tɔgɔ in, a ye jamu in bɔ a la dɛ. Aw de ye mɔgɔ dɔ kabila la n'a b'a bɔ. U bɛ u b'a fɔ ko a t'a ka kabila fɛ, ko a banna a ka kabila bɛɛ ma. A banna nkalon de ma. Aw bɛ laada jugu min na, aw ka barodaw foyi tɛ fo politiki ni nkalon ni manamana kow tɛ. A banna nkalon de ma, a ma ban kabila ma dɛ, a banna nkalon de ma. Ayiwa, kabila n'u kanto ko ni laada e wolola ka nin sɔrɔ la, bi ma anw bila kan san 100 ni kan, e bɛ nin se ka nin bɔ. An bɛna nkalon ka kɛ, aw mɛnna nkalon ka kɛ. N'an ko depuis e ma wolo anw bɛ nin kɛ, depuis e ma wolo an b'a kɛ ka nin kɛ, depuis ne ma wolo a bɛ nkalon fana kɛ, depuis ne ma wolo bi m'aw bila nkalon na koyi. Ko kamalen denmisɛnnin dɔ de tun delila ka fɔ ni a faw ye, a ye ko dɔ k'u ye ko Ala ko tɛ, sunna ko tɛ dɛ, ko nin man ɲi, nin ye laada jugu de. Ko aw mɛnna nin kan, bi m'anw bila nin kan. A ko bi m'aw bila nkalon kan, aw mɛnna nkalon kan koyi. La hawla wala quwwata illa billah. Ala ka sabati d'an ma, Ala ka diinɛ faamu d'an ma, Ala ka sunna faamu d'an ma, Ala ka sabata kan. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.